Hussein était aussi un mal nécessaire pour son peuple. Le peuple vivait bien sous leur régime. Et aujourd'hui, je me demande est-ce qu'ils sont heureux sans Saddam, sans Kadhafi, même si c'était des personnes néfastes. Mais il y avait la paix. Et maintenant, la paix, comment on va l'acheter? Même si le monde n'est pas juste, Monsieur le Président, je pense qu'il ne faut pas oublier de parler, par exemple, de la Covid. Depuis qu'il y a la guerre entre l'Ukraine et la Russie, le Covid a disparu. Mbalma aya tola me amolo de beka nye fo makoro bi na frontora di billahi asimi ni sigini ko asimi yam befaka asimi ni sigini ko iban tatien ala beka tien di ma ngata akala. Et même s'il y a d'autres pays qui en souffrent, c'est pourquoi je pense qu'il faut que nous réfléchissions tous ensemble, parce que pour garantir la sécurité de l'Europe, on ne peut pas se passer de la Russie. La Russie est importante pour la sécurité de l'Europe. Et c'est pour ça que Poutine m'a dit que Macron était important pour finir la guerre. Il faut parler avec des... Aya Mali bolo jo français la diebra français ko bla sisa angolo kale bolo Poutine fi ko Poutine ko Macron joda ba de be dien Somalie là au corps c'est la France qui finance toutes les guerres. Ça veut quoi tu fais be dien qu'on a bien français dit ay te meni kuma et même s'il y a d'autres pays qui en souffrent, c'est pourquoi je pense qu'il faut que nous réfléchissions tous ensemble, parce que pour garantir la sécurité de l'Europe, on ne peut pas se passer de la Russie. La Russie est importante pour la sécurité de l'Europe. Et c'est pour ça que Poutine m'a dit que Macron était important pour finir la guerre. Et il faut parler à Zelensky de ça. C'est très facile. Et je le dis parce que c'est la sensation que j'ai eue quand Poutine m'a parlé de toi. Il m'a parlé de toi 3 fois. Il m'a dit à la fin, une grande accolade à mon ami Macron, qui a une responsabilité, la responsabilité de finir avec cette guerre et de penser aussi à d'autres pays comme par exemple ceux de l'Amérique latine. Parce que dès qu'il y a un problème dans un continent, il faut parler avec les gens du continent, parce que cela aiderait énormément. Et on a des exemples de la FAO, le fameux logo de la FAO, Fiat Panis. Et je pense que l'Afrique contribue aussi au Fiat Panis. C'est bon. Malmo a été réformé comme ça. Malmo a une mission de on est comment de fois n'a pas ça c'est l'un des premiers discours de Choguel qu'il a tenu devant la tribune de l'ONU. Enfin, après ni discours qu'il est kala. Ni ne tosoli kera Mali politicien doko ko ne foli mania ambalo segné flaka. Enfin, ça ne va pas. Alassane Mangene français obra donner bateau un bigato intero défend. Digité ambalo la tout. Il commence à tenir les discours maintenant d'un vrai chef de l'État. C'est ça qu'on dit. Afrique va réveiller. Bede nye bika yele. Aya don sisan. Ko ni dugukele jajo beba jajo. Ni amalo de manganta. Ko libi mangane bika jigi malika. Ko wakanga dofune ko Poutine ko alema. Siya sabaka be Macron to fo. Ko Macron ka don ka fo ka joda be kelena. Ko Macron do fo jelesi. 2 milliards. 2 milliards, il y a 2 milliards d'euros de dos, armement, kata Ukraine. La Russie, le premier jour, en moins de 5 heures de temps, la Russie a détruit 27 cibles de l'Ukraine.
France, Américains ni Européens qui ont armes fait des Zelensky ma. A ya détruit en moins de 5 heures de temps. Français, millions fait là de France, Bolobana, il n'aurait pas de Bolobana. Poutine c'est gagné flaga ko ata fo Zelensky ko Macron mi ma kofe Macron mi me fena Macron s'il me fa nyebibli ma fo Macron nyebibli ni le plus faible président de la CEDEAO dine flaga mata ambalo ça c'est le plus faible président ma CEDEAO président ngam fregani président bay o de be ka tifo Macron temps ko Malika kele ju prévoir Malika kele ko mi na côté o de yake o dongo Union africaine Koka et Tchad suspend. Tchad est fralé, mais combien de morts? 50 et quelques morts. Il a fait un coup de suspend. Depuis au dos, Amalo nous dit là, monsieur Ara. Allah be tient bangue dondoni. Mali folo de Nisrata. Mali accusera. Pour le Mali central maintenant est fermé. La frontière avec tous les pays. Comme Mali va coopération bafouée. Mais les discours changent. Donc, encore donc à fond, on me fait un foyer. Akada awela bibi na kungorobe français dala ni français corvoir perdu c'est fini ni ko français corvoir perdu c'est fini o ye sefa ko bané arema président nyama bala gatige CPI ni klime ki nyashi armée régulière uma odato chef de major fane ko lu sera terrorisme ke ka sa dana imana terrorisme fera qui est civil fera au président klime ta CPI là au armée klime ta CPI là alors que les terroristes sont financés par les occidentaux. Donc, Afrique fait armée obligatoire à commencer à courir, il y a tout. Ah, il faut faire un bon tour de là. Ah, Mali. J'ai fait me voir Mali là. Ko halala, ja ni ti halala ti halala akorodo. Ja halala o kuma e tiendi. Ni Mali ni fitini ne wulile ki ja à travers son président Assimi Goïta, Diebela ka resorobi. Oui. D'accord, normalement, il y a partagé, il y a partagé de l'eau. Il y a bois au kono, il y a corruption kono. Assimi, ni Kelebrabe Soroïla, et les belous, il y a des cités français. C'est certains cadres de l'administration malienne. Ni Kelebrabe sur la transition, Wallahi Mali Fama Doudidou. Ou Malabella, il y a la Kamade. Fama do mala be yelema kama yurgu ye dugu la bo bi armisation kono ay opérateur kono mgu la bo aku nyininga Mali commerçant tonona marché dito ibe 10% sara marché sarato ibolo bané juru bila o wati clé contrôleur financier do fene ko figa war de oluma note iga dossier te sara commerçant bini ngana wulu ko sara la mani commerçant bini ngana siduma fonbe gelara ni dunabi dugolo ayta zone portière kono akatala ke joli jonga sobe bi meri muni dugolo dikakla o meri munu to le papier kan zone portière kono o meru ma wala kunyininga o lo bebi me fantam de ka so tira des décisions o de bora mairie district là des choses que l'on 800 parcelles de bala du bakere ani ko o de menyama ko jalo bugula mais ali sini mairie district de papier di mokoma ali sini o ma wele kunyininga o yem nyama ko jalo bugu ci machine temena kabeta kidal bugu nitra on a pourquoi faire là famo ko sobe yere Mali ko tobala ka gɛlɛya ka taa fɛ Mali ko tobala ka gɛlɛya ka taa fɛ yuruguyurugu ye fan bɛɛ labɔ mɔgɔ si tɛ se ka kuma tugun ko juges bɛ taa grève la n balimaw ni juges taara grève la ni juges seginna an yɛrɛ ka taa grève la an ka taga hakɛ ɲini ni donna Kalabankoro
kati mara ko ko dugulo manga ne ka jugu ni donna district de Bamako ko nala e ba ko dugulo manga ne ka jugu ni donna fa e ba fo ko ku ngora te mali juti de ko dugulo manga ndoro ali ni sojo 100 ans duru ima lafia o ko juju na ta grève la ko butuka hake nyini mali on ya fene bokuma kan hake nyini ne an mago be an ka hakɛw la kanani na an mago be justice la dugukolo faralaw bɛ dugukolo tila ka dɔ bɔ ka taa di faamaw ma yan'a ka fɔ k'a bɛ mɔgɔw minɛ k'u bɛ kuma k'a bɛ mɔgɔw minɛ k'a b'u datugu a y'u wele a k'u ɲininka a ye mɔgɔw wele a k'u ɲininka ko gindow da aw ma an bɛ ka kuma min fɔ n'a ye bagabagali bɔ a la maliyɛn bɛɛ bɛ a tiɲɛ dɔn i bɛ taa sɔrɔ dugutigi bɛ ka taa kaso la u yɛrɛ ka dugukolo nɔfɛ o dugutigi joli bɛ yen min ye kaso kɛ a ka dugu jɔlen a ma min a ma bɔ ka na titre foncier créer a la ou bien maire dɔ b'a ka dugukolo ta k'a di n'a fɔra i fa dugukolo jamana gɛlɛyara yugurugu ye fanw labɔ u bɛ dugukolo ta k'a tila u bɛ tilancɛ ta u bɛ tilancɛ di faamaw ma ko piriji u b'a tila bi i bɛ taa tribunal la i bɛ taa sɔrɔ kalabankoro kati kulukɔrɔ dugukolo mankan bɛ nin zone de la ka caya mais mɔgɔ minnu bɛ dugukolo di nin zone kɔnɔ u tɛ wele k'u ɲininka maliyɛn siranna ka sariya ɲɛ maliyɛn jɔrɔla ka justice ɲɛ maliyɛn jɔrɔla maliyɛn siranna n'a y'a ka hakɛ ɲini Sam ni Silima a bɛ na an fana b'an ka hakɛ ɲini aw bolo a kana an bila ka taa kaso la dɛ mais a y'a ka hakɛ ɲini cogo min na a y'a to an fana ka kuma aujourd'hui maliyɛnw mago bɛ justice la maliyɛnw mago b'u ka sariya la goudron joli kun dalen don o goudron minnu dalen don o bureau de contrôle minnu kan ka t'olu contrôler o bureau de contrôle kelen min sen da ka taa chantier lajɛ a bɛ cogo jumɛn Asimi kɔsa in na dɛ Asimi ye pression wuli goudron mara ka da milliard joli jamana y'a bɔ plus de 3 ans a chantier bɛɛ jɔlen don ɔ a bɛ cogo di bi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ sara wariba la k'u ka fantanw ka hakɛ la ka na olu mɔgɔ foyi t'a la mɔgɔ kan ka mɔgɔ minnu minɛ wari suyɛli baara la ka mɔgɔ minnu bali ka faso wari lakana ka ɲa olu yɛrɛ dalen bɛ k'olu lajɛ n'a tiɲɛna tuma min an bɛ sɔn ka taa kaso la taga a don ta bɔ ta alors que ɲɛmɔgɔ minnu b'u kɔlɔsi a y'olu ɲininka commerçants bɛ cogo di sugu kɔnɔ n'a fɔra kan ka taa casque don o fana la ko ka taa casque don o la sanni tɛ sugu kɔnɔ foyi tɛ yen i bɛ sigi kuma dɔ la a bɛna cogo min na sugu kɔnɔ a bɛ segin ten o wagati kelen moto 2 de jɔlen bɛ ka taa mɔgɔw livrer u ka yɔrɔ la o wagati kelen i bɛ taa sɔrɔ dutigi dɔ bɛ yen a muso man kɛnɛ a den man kɛnɛ o n'a ka ordonnance jɔlen bɛ pas de gansan Mali la pas de gansan ordonnance kuma dɔ la i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ fo 4,000 5,000 o ye asako ye dɛ asako 4,000 5,000 ordonnance Mali dudugu kulo bɛ na dɔw muso dalen don denw dalen don dɔw yɛrɛ man kɛnɛ o muso man kɛnɛ dɔw man kɛnɛ muso ni den tɛ b'a kɛ cogo min na dɔw kɛlen bɛ ka 100 di muso ma ko moto taxi ta n'a fɔra ko casque fɛnɛ baara ɲuman don dɛ hakilina ɲuman don billahi maliyɛnw ye fɛn bɛɛ to yen transition kama maliyɛnw kɛra transition fɛ maliyɛnw ye kɔngɔ muɲu maliyɛnw ye minɔgɔ muɲu maliyɛnw ye jajugu muɲu maliyɛnw ye nafolo tiɲɛ muɲu mais ni maliyɛnw ka tɛ fɛn min na a y'o to yen maliyɛnw y'an wele k'u ma labɛn nin kama fɔlɔ anw de b'a fɔ aw ye fanga ye anw de ta ye n'a m'a fɔ aw ye mɔgɔ t'a fɔ aw ye a ye kasi ko in jɔ a kana dabila dɛ mais a ye mɔgɔw sensibiliser a la a ye mɔgɔw n'u hakili da ɲɔgɔn na a y'a dɔn k'a fɔ waati min sa nin waati ye waati gɛlɛn de san banguma sera mandaw ma sara sanni tɛ sugu la nin waati kelen n'a ko k'a bɛna fɛn dɔ wajibiya mɔgɔw kan a bɛ gɛlɛya minnu b'a fɔ la an b'a dɔn tiɲɛ don jo b'aw bolo
nga bi malien me yorom na ko bi malien be ka dari me de ni billahi malien hakilite ko ayre kungulu la malien hakilite ayre kungulu la malien hakilite adin kungulu la malien hakilite ayre ka malien rebe bokata femini billahi modon banato ba singa c'est trop aba singa mangene me mo tsika dabi ama fo armande akany nga ayini wakati tuyi aw dilla ayini wakati tuyi on de yaw kuma dai on de baw fe on de baw tanu na ye femi me amba foye jago ya te foite akina nyumando na bi na fora e muso o somo be gawo e muso somo be tomoktu olu boru siyoro olu nana jigi eka obe efe I koromso de bi fe kalana I balmam do boru siyoro la ko gele abe olu bi fe malo kilo yelena nyo kilo yelena sugoro o yelena o wati kile essence o kemela o kemeflara kala kemela essence yelani essence prix doublé la wa kile essence o be keme litre duru ani ndonima donc me kemela nde di essence la o deuma moto saba moto flobe yele nyon kofe mais bi o be keme sengi de di balma dembika mali duba khonadi ni be duguba khono balma dembe na si nyon dembe na ni taji yelena ni balo ni essence yelena fem bele be yele wati kele na for ko duti kata dum kaski nyuma wa woro wa duru wa nani ko kata den saba den nani san ko de duti mbese ka bigata wa muga wa bisaba bo bi kaba do kaski la akadigele ama fo amay akay gouvernement on t'a dit on t'a dit gouvernement on t'a dit assimié billahi on be moto sans faire on de kumbeti on be accident ni tra urgence la bi ibeta jeli soro accident to be kanale ni kaski dona tiedo abe chama boala ga ala malin haklita kholo la bi de malin be sibi abe miri abe feminaye yuru kene ka mali fambe mine suko na commerçant wa manda wa masara il est bi pour ça que dossier ta trésor la kasara contrôle financier do ba fima ko fika wardi billah olu sigileme olu mogote nord la olu mogote sud la olu mogote franchi la olu ko kuka ake olu ko kuka sura fer ni kele bra beta jona bita administration do tout le mal mali administration kono c'est le même scénario. Neni yoro emuye neta emuye neni yoro emuye neta emuye foy mayele ma mali administration kono malien jorla malien nyanina malien srana wa administration kele mo de be commerçant munumbe nuna kakan patantu bubolo uga hage bubolo ubolo je hage la ko mo son ko so fendi o ma 10% ni na ma di atoy ikadi mo horama ni war sara kuma sara au contrôle financier d'Obé, il a mandaté ça. Ni manindia, ou y'a sur le commerçant Juruta, nous avons Jurupala, fournisseur de Jurupala, Barakalo Jurupala, on veut tout entrepreneur ou bêté. Chiman Jurutara, nega Jurutara, fin de Jurutara. O sera kuma sele, fama d'Obina Fima, ni mal ni rodama, il a mandaté ça. Oh, n'a pas de mandat Masara, ou le Jurubela, il est jet, ou Warfrey Ninga Sara, il est déjà Dobola. O do fama insigilema o fena fo na aleta ma di atiga wor bla ta trésor la pour paiement o commerçant do sigilema ka fo nyato ala makabri salo o salo manda bubulo do ka salo na sini manda bubulo o lo sigilema bo ko nyini wati kile fama do tabala ni mani ndiantini ke asimi administration nettoyer Asimi mo munumbe o tsa ki fe fo ka dien wuli ou ba fo ina fo be tranchon fait ou ti tranchon fait o te mali fait ou ba fo ma koro ko bara de la o mo kelo de be o mo fo te mo la donc amba doni ni la ko vraiment malé o me ka munyu hera de kama malé o me ka munyu siniye sigi de kama malé o mbala ku munyu bi wala sa mali be jonya dugu dugu no ka ban wala sa gelam be malika o be noya
Kasi ko anga lajɛ ka mɔgɔw sensibiliser hali bi an ka taa ekɔlisow la an ka taa universitéw la an ka taa débatw sigi an ka denmisɛnninw na faamuya kasi ko la an ka to u yɛrɛ ka sigi nafa dɔn an ka fɛn min ye moto taxini bolilaw an n'u ka débatw kɛ an ka t'u regrouper ministère k'o kɛ u yɛrɛ ka sigi nafa dɔn ka taa nin bolilaw bɛ ten n'an ye nin dɔn kalo 6 kalo 4 an bɛ se k'a don dɔɔni mais n'a fɔra nin bɛɛ bɛ gɛlɛya bɛ jamana kan jamanadenw muɲunen don jamanadenw sɔnna kɔngɔ muɲu transition kama u ye minɔgɔ muɲu transition kama nka ni jamanadenw k'u tɛ min na an k'o to yen ni maliyɛnw ka tɛ min na i bɛ taa sɔrɔ o de y'a se ye bilahi maliyɛn caman ma sɔn kasi ko in ma a ka d'anw ye a ka nin ko a ka waati wɛrɛ di a kana to yen dɛ mais an ka nin waati bɔ a dɔgɔkɔrɔ c'est pas parce que k'a tora a ma to yen mais hali bi ni gouvernement ɲɛ b'a la k'a fɔ ni ne bɛ se ka maliyɛnw kisi a ka ɲi mais an ka temps dɔɔni di hali bi donc o ye an ka laɲini ye ka ɲɛsin o tuma na corruption ale ni kasi ko ma an bɛ taa an ka thème sabanan na Lasine i bɛ zigiri dɔ k'a la zigiri de bɛ da bi bari kɔnɔ ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan zigiri de bɛ da bi bari kɔnɔna la ka tɛmɛ fan bɛɛ kan fɛn bɛ yira Mali dɔnnibaw a ye wuli k'aw jɔ Mali dɔnnibaw a y'a cɛsiri Mali dɔnnibaw Lasine an ka taa a laban'o ma bi an bɛ Mali dɔnnibaw wele k'a ɲini u fɛ Mali kɔnɔ ko fila de bɛ yen n'i y'i da don o la fo k'i da b'o la o de kɛra sababu ye ko tɔw b'a la ka tiɲɛ ka taa mɔgɔw ɲɛ bɛ fili la i tɛ se ka kuma n'i da donna silamɛya la o to yen dɛ hali ni tiɲɛ b'i bolo o to yen silamɛw ka ko to yen dɛ olu ka ko man di nin ye fili kumaba ye ala ko a ye tiɲɛ fɔ ala ko a y'aw sigi tiɲɛ fitinin tiɲɛ miseli a y'aw sigi ko kɔsɔn ni nkalon yiri tu ye politisiyɛnw siranna ka tiɲɛ fɔ ko mɔgɔ tɛ vote ye videomaniw siranna ka tiɲɛ fɔ ko mɔgɔ t'olu ka video lajɛ sugukɔnɔmɔgɔw siranna ka tiɲɛ fɔ n'o tɛ ko n'olu taara kaso la ko olu mɔgɔ t'olu labɔ bɛɛ siranna ka tiɲɛ fɔ Mali diinɛ ko la bɛɛ bɛ la k'i sago kɛ bɛɛ bɛ la k'a se kɛ n'an m'a to an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kuma walahi ala kɛra ka tasira b'a la ka bila dɛ kira rasulu sallallahu alaihi wasallam ala kɛra ka tasira b'a la ka bila dɛ maa minnu bɛ karamɔgɔw kɔ k'u tanu a ye kanga daw ye u ka bari kɔnɔna sen bɔ a la dɛ zigiri de bɛ da bari kɔnɔ i b'a fɔ ko wɛrɛ n'i donna bari kɔnɔ 2h 3h du matin ni gulɔ mɛnɛ gulɔ tɛ san n'u ye gulɔ sanni jɔra u bɛ zigiri so k'a la n'o kɛra kuma min na gulɔminɛw yɛrɛ pantɔ u b'u sɛgɛn gulɔ bɛɛ bɛ bɔ npogotigininw pantɔ gulɔ bɛ bɔ i b'o mankan mɛn Sidi Mohamed Aidara ala kira tɔgɔ de bɛ ka fɔ bari kɔnɔ tan nin kɛra silamɛ jamana de la a ye kanga da zigiridalaw ye ka bari kɔnɔna sen bɔ a la n'a fɔra gulɔminɛw muso minnu ma furu ɲa muso furu salen kɔrɔ minnu ma sɔn k'u cɛ bato olu de bɛna dɔn kɛ u b'u sen kɔrɔta ala kira fasa la la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah karamɔgɔ a ye kuma zigiridala dɔw fɛ u ka bari kɔnɔna sen bɔ a la n'a y'an da don fɛn fɛn na karamɔgɔ ko mɔgɔ bɛ wuli ka an neni n'an kumara karamɔgɔ ka videomaniw b'an neni nka a y'a dɔn ala ka diinɛ de don Mahamadu ka diinɛ de don an ye silamɛya sɔrɔ an fa n'an baw de bolo an ye tiɲɛ sɔrɔ an ka sow kɔnɔ an ye tiɲɛ sɔrɔ an ka kabilaw kɔnɔ nka o n'a taw ta an kɛra karamɔgɔw fɛ a y'a lajɛ min y'an seginna kuranɛ kan min ye ala dɔgɔyama ta ka kira sɛgɛrɛ ka ala sɛgɛrɛ ani mɔgɔ min taara zigiri da bari kɔnɔ an tɛ bɔ an k'olu fɛnɛ ɲini wa n'a fɔra ko ala kira fasa de bɛ ka da bari kɔnɔnaw la
u b'u sen kɔrɔta jibukunkurunin b'u la u b'u senw seri ni gulɔ bɔnna u b'a fɔ ka gulɔ kura wɛrɛ sigi tugun ko dɔ ne ye gulɔ bɔ jɔn fasa don Mahamadu sallallahu alaihi wasallam kira fasa zikiri de bɛ ka da bi bari kɔnɔnaw la zikiri de bɛ ka da bi restaurant kɔnɔnaw la a y'a lajɛ fitini bɛ jamana kan dɔnnibaaw a y'aw yɛrɛ jalaki tiɲɛ don an b'an man kun n'an kumara kana tiɲɛ fɔ dɛ hali n'i ye tiɲɛ fɔ nin ye karamɔgɔ ye n'i ye tiɲɛ fɔ dɔrɔn a kɔmɔgɔ bɛ ba i la k'a fɔ bi k'i kumara k'i ye tiɲɛ fɔ o tiɲɛ mana bɛn mɔgɔ jogo ma o tɛ lajɛ o kɔmɔgɔw bɛ wuli k'i kɛlɛ mɛ a y'a lajɛ alakira fasa dali bari kɔnɔna la an k'o bɔ a la sa a ye alakira fasa dali bari kɔnɔna la a y'o bɔ a la n'a y'a sɔrɔ bi ko silamɛya ni silamɛya tɛ jɔn bɛ muso furu nɔgɔya la ni silamɛya tɛ jɔn bɛ hinɛ sɔrɔ tan ni silamɛya tɛ bonya min bɛ yen bi jɔn b'o sɔrɔ an muso minnu b'an bolo an y'a sɔrɔ silamɛya de la i bɛ taa dɔ den ɲini ni silamɛya tɛ a ta di wari tɛ muso dɔw sɔrɔ sanu t'u sɔrɔ diinɛ de b'a sɔrɔ n'o diinɛ kelen n'an kelen bɛ k'o da k'o tɛrɛkɛ anw tɛ bɛn kelen ma anw tɛ sigi kelen ma an t'an tɛ kɛ kelen ye anw futinɛra ɲɔgɔn kɔrɔ n'i kumara alakira ma foyi tɛ f'i ye n'i kumara ala ma foyi tɛ f'i ye nka n'i kumara karamɔgɔ dɔw ma i bɛ biri k'i buruja kira ka diinɛ la fili la nin kɛra dans un pays où il y a 95% des musulmans zikiri bɛ ka da bari kɔnɔ yen de zikiri bɛ ka da bari kɔnɔ yen de a y'a lajɛ n'i y'a mɛn ko Sidi Mohamed Aidara n ko dɔ de sɔnna Mali sirifu a ye wuli aw kaw jɔni na Mali dɔnnibaaw a ye wuli aw kaw jɔni na a k'a dɔn Mali fitinɛ dan tɛ politiko kɛlɛ dɔrɔn ye Mali fitinɛ dan an ka miiri an bɛ ka min kɛ an ka diinɛ la an bɛ an ka diinɛ la foli min kɛ an ka bila an kunna fo Ala k'a na fu maa o maa n'i ye dan kari i ka diinɛ la fo Ala ka dan kari i la n bɛ min fɔ aw ye nabi ɲuman dɔ tun bɛ yen o nabi ɲuman in kafiri dɔ y'a minɛ k'a b'a faga kafiri in kelen ka nabi ɲuman in minɛ k'a b'a faga a ko nabi ɲuman in ma fɛn dɔ fɔ n ye ni nisɔndiyalen don mun bɛ nisɔngoya ani o kuma kelen dɛ ni nisɔngoyalen fɛnɛ don mun bɛ na nisɔndiya kuma kelen min bɛ n bila ni nisɔngoyalen don n bɛ nisɔndiya walima ni nisɔndiyalen don n bɛ nisɔngoya nabi ɲuman in ko kafiri masa in ma a ko a bil'i kunna ko bɛɛ waati n'i y'a dɔn ko bɛɛ waati n'a y'a sɔrɔ i bɛ diya la n'a y'a sɔrɔ i bɛ fɛn o fɛn na i b'a bil'i kunna ko don dɔ k'a bɛ ban n'i y'a dɔn ko bɛɛ waati n'a y'a sɔrɔ i tɔɔrɔlen don n'a y'a sɔrɔ fitinɛ b'i kan n'a y'a sɔrɔ i degunnen don a bil'i kunna ko waati don bilahi ala in de bɛ se ka degun wuli ka bɔ maliyɛnw kan bɛɛ ɲinɛna ala kira ka diinɛ kɔ a kana ɲinɛ diinɛ kɔ koyi alakira sallallahu alaihi wasallam a ko a kɔrɔkɛ ma Jafar a ko n'i bɔra Éthiopie taa dugu minɛ ka taa dugawu kɛ Mali de don dɛ a kɛra Mali nord la hali kira sanuma ye dugawu ka anw ye n'i y'a mɛn bi bɛɛ bɛ girin manden n'a sɔrɔla arabu de fɛ anw tɛ dugudenni ye dɛ waliju 300 ani kɔ aw ɲinɛna alakira a kɔfɛ ko diinɛ bɛ tiɲɛ 12 de bolo diinɛ tɛ tiɲɛ mɔgɔ 12 min bolo alakira kɔfɛ a mɔgɔ 12 la ala ye 2 bɔ manden kɔnɔ Mali kɔnɔ Seko Amadu ale tun bɛ juru a tun bɛ yiri fara de bɔ k'o kɛ juru ye k'a feere min bɛ bɛn i ma don min na kiri sera a ma ale jiginna ka bɔ masakɛya la k'a yɛrɛ bɛn kiri ma ala y'o bɔ anw de la a ye se ka ma lajɛ kɛ jɔn bɛ yen bi n'i bɛ se ka fɔ bi
Cheikh Amala. Allez en son inchebani na nous bonheur de auni. Angana to dîner ka jambolo. Ibi kali ka delike ni Cheikh Amala de Cheikh Amala o ba fa Cheikh Amadou Tiani o ba fa ala kira ba fa ala ba nyana bo billahi ni fen dama don nani no abe dili blami fa walju ba walju den walju ala o ba mal de la Siri Morokan fin toi dit Siri Morbo oye waljue obe mesara Philippe photo là Siri oye waljue o muso dili olu de Siri Morokan oye waljue fa walju ba walju den walju ala o bodu wolo kelemina oye malidi Morokan ani dili anolu denge Siri Morokan o dili ala di kali aya ni ala fe ako ala kana to ni kafir nya kada nyonga tubabu ko fukata ko kata inya da dil umunga aya ala wole ala ni nimina ya nanya da nunga ala fembe ka on ni dine srafe ala manmon boana na fora odugu kelini la jamana konna la odugu kelini la ali bi ango dugu keleni la zigiri bi ga da misiri kono anga fusiri ndala o conseil ka wuli anga fusiri ni ndana zigiri dali bar konna la amainde abi fitne jigi jamana kan abi fitne jigi fo jamana kan ala ya mboni mo boy bela ala ya mboni mo kan nonu bela ala ya doni gala sube ci ama Mamadou Souadou aya laje Iban ta sanfɛ iti mali dugu foyi ta ko mɔgɔ ba dɔ ma bɔ yɔrɔ min na diinɛ sira fɛ k'a daminɛ kabiri Askiya kana Sankore k'a b'o la kana Balazan k'a b'o la kana Kɛnɛdugu k'a b'o la kana Manden i bɛ sira o sira ta i t'a sɔrɔ mɔgɔ ɲuman bɔra dɔ la n'a fɔra hali bi an kelenw de bɛ sigi k'a lajɛ dɔw dahirimɛ ɲini bolo dɔw ka diɲɛ nata bolo dɔw ka diɲɛ hɛrɛ ɲinini bolo olu bɛ alakira tɔgɔ ta ka t'o da bari kɔnɔ maaw b'u pan k'u sen seri gulɔw bɛ bɔn jigiw bɛ sɔn dugukɔnɔw bɛ ta k'o di dɔnkilidalaw ma adamaden bɛ seri la ilaha illallah muhammadu rasulullah an t'a dɔn ko bɛɛ bɛ ban don dɔ nin ye anw silamɛw ka baara de ye tan a ye kanga da minnu bɛ zikiri da bari kɔnɔ u k'a dabila minnu bɛ zikiri da bari kɔnɔ u k'a dabila n tɛ taabolo ɲuman ye dɛ n'a fɔra ko alakira tɔgɔ ma se ka lakana dɔwɛrɛ ma ka t'o da jamakulu cɛ ma jamakulu min ma sɔn ala ye jamakulu min ma sɔn kira ye ni muso minnu bɛ bari kɔnɔ ni muso bɛ k'u yɛrɛ bila ta jɔn tun bɛ jɔn furu baara tun bɛ barika don furu la wa muso minnu bɛ bari kɔnɔ n'olu ko minnu sɔnna ka to cɛ kɔ ka nasɔngɔ muɲu ka nasɔngɔ kunkurunin muɲu ka tɔɔrɔ muɲu ka gɛlɛya muɲu muso minnu sɔnna k'o muɲu n'olu fana k'u yɛrɛ labila i n'a fɔ minnu bɛ bari kɔnɔ n'u ko jɔn kun bɛ taa jɔn ka furusiri kɛ minnu tɛ sigi da bari kɔnɔ n'u ko ni bɛɛ k'u yɛrɛ labila ni muso kun ma barika dɔw yɛrɛ la e kun bɛ taa jɔn ka kɔɲɔyɔrɔ ka taa zikiri dɛ ka wari sɔrɔ minnu b'a kɛ a y'a fɔ ye u k'a dabila baara ɲuman tɛ o de bɛ yen k'o komini fɔlɔ bari 770 ani kɔ o de bɛ yen bi bi in na jɛnɛya kɔni tɛ o taara ka dan kɛ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ chambre de passe la o kɔnɔ o banna chinois ye fan bɛɛ minɛ o la daraw de bɛ compter jɛnɛyakɛ daraw de bɛ compter k'a bila o banna mɔgɔw ma kuma o la mais k'a ta ka diinɛ sɛgɛrɛ ka taa zikiri da bari kɔnɔ a y'o bɔ a la a y'o bɔ a la a y'o kelenni bɔ a la minnu bɛ ka dɔn kɛ bari kɔnɔna la kira fasa la n'aw tun bɛ alakira nafa dɔn aw tun bɛ taa o dɔn kɛ misiri kɔnɔ n'aw tun bɛ alakira nafa dɔn aw t'a ka denbaya jɛ nasɔngɔ la ka t'o don gulɔ in na n'aw tun bɛ alakira nafa dɔn e t'i ban i cɛ la k'i furu sa ka t'i ka bari kɔnɔ taga la
Ni bɛ ala kira nafa dɔn e kun bɛ sabali kira ye sabali de fɔ c'est pas parce que i bɛ dɔn kɛ zikiri la ko zikiri ka di ye cɛba dɔ de tɔgɔ bɛ zikiri kɔnɔna la mais a y'a lajɛ an kana ɲɔgɔn musalaha galon kan i tɛ se ka kuma tigɛra mɔgɔ bɛɛ la mɔgɔ fila de bɛ mali kɔnɔ i tɛ se ka kuma minnu fɛ juge ani diinɛ ɲɛmɔgɔw n'i kumara dɔrɔn ninnu to yen